Poromro ikado anta kobla da grenda la wati ikado abiga tama sumani kunyi hake ka doy mi me ikado dado kamara kala da la nyingali nabi arabado ya nyingali kofo akembe ni ka boka bi ako pourquoi ne pas le dire ikado ko ka bossa wali bu kurani na abattoir mimbe poromro ni kana ikado mi no bi rond-point mi no obe hôpital di Mali rond-point kofo ako boucher bila ma ko kuma ko na soro folo an kumbe kule ka fo ko sira babli ni do na fo anda sira mani wati na ikado sira imbe ka labe bi ibaye ka fo ko sira labe konnana ako boucher ma dabali were tige ma fere were tige de ko be ka do wale jugu mi ni ka do wale che jugu mi ngeka koro no bi talike ka do ka sogo koni ka boka bla kuma na mbeda ka fo tugo were la ni ka da moto ere ka ti exposition de sogo wala sa pushere oluga concert ke ola ya no kasi ako ni egele ya ni kololo baye da do ko akakan bi ko do be no na manye ka fo ki kera bara do o kebaye yere ka hakilno no nyuma ni ka do ngani wala nyuma ko lu sigi ako bi ke sababu ye ikaseka ka do wasani ka do ni ke nafa ko so ka bara la ko ka bo abattoir min flani sababu kuranna ni ka se musabugo o kumana o rond-point na ni abe rond-point ni ko fo ko rond-point mi ni abe barak sera be sena bi ki ba ko chaman de farale do o kumana a pusher ka a gongo ka yana baraka ba nga ko na tabede an ga bushe munu no lu bi tai ka do sugo ni ka ta abattoir la ka kunjina ye dugu ko nana ko ni siro yin ka re kembe bi o kumana abi don ka bo sugo to chema ka sababu ke pusher ti da ka belele bogo yere de bi da ka sa nya to alama bogo o ni muso bese ma be wala sa o yitole ala to bi ko halaka ko na ko o yekele ga klanje sugo klanje sugo dungari nga sugo bogo ma duni o fana ma fode o la ni miri tumaro la ben fem tanta ke jege tanta ke jege tiere la da do ko ni wale mi yebi kaka kan ikado nyema munu nolu be ni ko nun kuna ikado akera lakana kiriya mawye are kera hal nasoro no bi talike mba munu nolu ye boucher ka nyemo ye ku ka fere do di tige ni kula ko sabu ke munye kiba ye ka foko o kuma na ma do be wa ke yare kala ka ko lu be adatugo ko ga soro be manani walma ikado ka fo papier ni ko daka ko te papa ka bo akola ko ma ko folo na soro pusher de kumbe nyini ala kamba ye bi da do ko sogo nyere de bi donga bo yoro to sogo la baw abike bogo ma sogo de sabu o kuma na bara mi bisina o bara ko to sina ko no ma ba kiba ka fo mago be munabi o de ni yoro ni pusher nu vana kanga dabal de kuntige o ma se fola ere o ere ma se fola uluga sega wasasoro mina yere ma bi kono rimbo chiefe e bita fere munu mai nitigi nyonde du ne ya mine yere mai biso nga bogo mandu ni teso ngo du kana to ma wore ka du ku kon bo ba ko do ma se folla ko ni yiri ni tashi ko diu ani mago te kula ani profession re bara mi ni ba ke akanu ka exigence alla nyinu kolu de ni ma se fola ni la ko busho kanga la o nu ta do yere ya ka wajibi yauka aka wajibi yauka ni ma se fola da do ka ma pa kuna ayi so ni sigini korofo ka be ikado araba dunya na ko muna atifo wa da donala ajodo dere wa bi fo fana duguje de teteme dugula ka dogo o tumana ni gata dire nouveau ne ba leta ni nya leta janyo masa mi nye ikado ka fo ko ma bi woro ni woro olunda ya ne ko ka sabu ke den fura do e no e furaji ko siro o kera gambi jamana la ikado dumise onga siro mimbe na be soko ni mura furake e ko mali ya konde tubarikalla kuna fone mene mali go ko akana mashikana akana ye amble barakallah Mali esiro inko mi nye tomba yekenea otomba Organisation Mondiale de la Santé nango mako OMS o yakumala surunya ye uluma nyema uye ikado ndana gusi ka weleda ka ikado ngani asirifana ka foko siro do be anga dogo fiowla mi nye soko ani mura o siro ye no be didumsenu ma haka ja ko endu jamana uluka glanendo endien nga glanedo mi nye ikado ko laboratoire indien Maiden pharmaceutical ko luka bara FM glanendo o kevenglane mindo asi roma binani bo hakaja ko promethazine kado oral solution o edoye ko fek malin babi gonto syrup o edoye kata si kado makof babi syrup ma o fana edoye ani kado ka fo ko ndol grippe en kol syrup nunu mbela jele de glanendo ni chageda infe no ye kado entreprise pharmacie entreprise mimbe endu jamana la kado uluka barak fenglane ni nye odu mvura nuncha mambi fera yala nuna akacha ode la kacha
o kumana janjo iba ka fo ko fura nunu te sharia kono wo te hage kono sabu akanga berebe chugo mi hage temena haka ja minye ka do kuna fone uyo ke bataki ye ninga chari haka ja minye ka do anga jamana fana kono o kuna fone mena minge amana bataki ke ka charanga kene ya tigila ma bela jelema ba fa ba kono ya ani jamana dogo nye to la fuka tase marabulo bela jele kelengina nama muno nye ka do fura ferela o no pharmacie ulu ka nyema ya so no direction de la pharmacie medical ulu ye jatemine ke ka jira ka foko mana ko kan fura inko akana do anvea jangwa ka di no dumso nga fura do dumso nga fura mini ka do ka foko fewera yera la mini fura tabolo tikilenye yana ka kene yalike abe fatuli de ke ko jatemine ulu kera haka ja OMS mi me farafina o ka bolo fara kofo ulu funa yenga ne asiri ka jira ka foko ndana mi gosile ndo kanyema ya so bafe haka ja ko minye o jate uye ko ka do bala kabi okto kalo kle duru bafla ni mwani fula saina bai ka fo ku yenda na gosi ka mau kuna fone ko siro muno mvle ni na be soko ni mbura ka bo de furake dumsenu ntokola ko beki farati Allah aywa ko minye ka do ka fo laboratoire indien no ye ka do Maidan pharmaceutical kulu ka bulo non nani mi ko fole fle ni ka do dumseni bi woro ani woro de fa Gambi kabo kuma Gambi ankoro yangui awoke adama baru aleka rote aleka ro adama baru Senegalais na horla dafe go okmana ko minye Gambi ko acharna e wati mina ayira ka fo ay dumseni bi woro ani woro ayolo ndanya okmana janyo masa ko kabo kuna fone ndi porasa o charna fa bela jelefe ko ke kuna fone balol ne ye gado ka fo OMS fe ka nyishi mauma ukanyema mimbe no Dr. Theodros Adano Gebre Yesu Gebre Yesu ale koni ya jira ko ni fura munu mvle niye ko jateo ya jira ka foko fura nunu mai o ka igado la dala nyana jere mimi kana be kuna fundi barosigi dogo ku kuna fundi barosigi semve kene ya kungangu kiwera mbe talike jine kene ya koka ayini la silu ke o semve kanisiro nunu ngofo soko ni mura ko fura ke sirodo muzani jinu ntokola ka be ke sababu ye ka bana wera o de bla igado manivina ko ayira ka fo ay dumse bi woro ni woro fa Gambi ko odum vle ni ka do acharne do fa bela jelefe ko beki jando beki ka do haklisi ga ko fe mi ka do ni ngoiza ko fura nu jate ko anga jamana fana kono ya uya do tagata jate mine uya ye ka fo ko fe mi mbe fura ina ndo ere dante mene do oye ko jelin ikado glycol jelin glycol ni jelin glycol munu vle ni ka dante mene do wa ikado jate kena ni nga ye fura ere amanya fiu janyo ko minye ka do ko fura yana ka fura geleke abe banani ndeke abe nani kono dimunye kana ni ka do fono e kono buli kana ni ka do ka fo nyegene o gele nyegene ke gele yae ngolo dimi ani ka do ka fo anyu na wero haka ja ka be hakli re washi tuma dola no kera dendani na ko mabawa o kuma ko ban o fiye munu vle o bede yera fura ina wa minye ka do aye ma do fa ka ba ko kalongo ni te fale ko ina o kuma na minye ka do anga fura fere yorore maya so ebela jile la dunia kandana gushi ko beki janto beki hakili to iyere la utmana ibaye ka foko kene ya mo anga farafina bangu ngaya ananga jamana ere konna la ya ndana gusile miye niye ku fura ingana ye anga dogo fiela akana ye dogo ni dogo ferela akana ye fura fere yoro ere fanana okmana ko minye fura kele fura benye shi mamunu ma yana angu fura ke ka manga ke sababu ye ku fade ko ni fura ndu mbeke dangare sababu ore de bana batola mini aka banati nyonye srala ko jatemina okera kan fura munu mbeno kwa be mauma kai ka do boloka sasa ikasama kabu ika fura fere taula wa mimbe ne adugule bi bolo ka kana ye dogo fie la ble o kangare ko ne siene ni anga nyema ya so mauve no e fura fere barada nyema ya so mauye o kuna janjo masa ko direction régionale o mingo ko kado ka janjo ka ke ko beki haklistigi fura fere lo be chugomi fura sanao ani awnyere munu nye ikado ka fo alla se o kebawe kan beka haklito anyere la ambeka anjanto ni ngoi na wa makelenga baratenie ko minye fura ko ni kene ya tigila mau ko wele de be ulu makrengere ya mashi kana ningali flameru ye ka ke dugo ni dugo ki ba ke ka mafura ke ko note abone ka sani ka buinya la de ko sabu ko fe yira la munu ni magnifique tabulo te be pharmacie ni ye fien wore fura wore la ani ni na nyu na uye ni munu vole fle ni ko mawo mama na ni kolosi fura le ka konga nyama ya so la donia ka jete mine kaka akololo kana jugu ya ko ba jira ka fo ko bela jile o kanga ke ka do ni kele ke baye chageda resgile do ko centre national de
pharmacovigilance ni y'olu ladɔnniya ka ban wa i sen bɔ a tɔ la Yakuba Dunbiya ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ a ka kan ka kɛ kuma fana ye min hali ni k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛfɛ mɛru furafeerelaw ma sabu an b'a dɔn pharmacie ta olu kɔni contrôle ka nɔgɔ u ka teli wa a ka bɔ dɔgɔtɔrɔso ni fɛn na u baaraw ka teli kosɛbɛ nka minnu ye k'a ta k'a da i kun ka yaala n'a ye sɔgɔsɔgɔ fura bɛ n bolo walima an b'a mɛru kɛrɛfɛ cɛ nin bɛ yen wa dɔ de nka n'i ye jateminɛ fana don a ka kan ka kɛ ni denfaw ni denbaw yɛrɛ denbaw bɛɛ lajɛlen o de la k'an bɛɛ de kan ka an janto nin ko in na documentaires bi bɔ télé la n'i ye nin fura dɔw dilan yɔrɔ ye Endo mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 olu de b'a dɔw dilan o bɛ produit si bɛɛ halaka la k'a sɔrɔ k'a nɔɔni k'a tɔnɔmi ka buteliniw sigi k'a kɛ k'a kɔnɔ étiquette dilannaw fana bɛ olu b'o dilan dɔw fana bɛ n'o ta k'o kɛ carton kɔnɔ olu cartontigiw fana b'o donni ka dɔgɔfiyɛw sɛgɛrɛ o mana se dɔgɔfiyɛ la o fana bɛ carin ka diɲɛ minɛ nka i b'a sɔrɔ maa 2-3 dɔrɔn de ka laboratoire don dugu jukɔrɔ a dilan yɔrɔ yɛrɛ o ye wasakɛ fura minnu bɛ k'a la jate t'a la dɛ n yɛrɛ ɲɛ n y'a ja dɔw ye awɔ kana siga a yala k'a nɔgɔya kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ indicateur de renouveau kelen ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ bɔ ko 3647 min bɛ i k'a dɔn a jamutɛrɛ ale kɛn bɛ ka kalimukala ne k'a ta a y'i kanto k'a fɔ min bɛ i k'a dɔn ba polisilakaw ko fɔ ni ka se protection civile mɔɔw ma militarisation o ti dɔwɛrɛ ye ne ka i k'a dɔn polisiw ni paramilitaires tun don walima protection civile kɔrɔmɔrɔ ni k'u bila o kumana kɛlɛ wolomasiri tabaw olu ka minɛn kɔnɔ n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiya minɛ ni ka o kofɔ a tun bɛ ten de fɔlɔ a tun bɛ ten de a nana bɔ o de la jɛmu fanga ma na ni ko caman bayɛlɛmali ya jɛmu fanga yɛrɛ dun nanen fana ye ko caman fana dinati a ye ko caman fana tila an na dɛ a ye ko caman tila an na jɛmu fanga ye ko caman porokoto an bolo dɛ a ye kɛra o kɛra awɔ f'a bɛ ɲini ka don danbew la bilama kɔni o de kɛra fiɲɛma yɔrɔ o kɛra gɛlɛma yɔrɔ ye kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn Abdramane Jamutene a y'i kanto k'a fɔ ko min bɛ nin sarakisɛ ko in kibaruya ni k'a kofɔ o kuma ko conseil national de transition n'a bɛ CNT kofɔ olu bɛna jama lamɛnni ni ka o daminɛ bi n'a yɛrɛ daminɛna ka ban Fadiriba y'i kanto k'a fɔ projet de loi min n'a bɛ polisiw ka militarisation kuma ni k'o kofɔ ko ministrew ka laadala ɲɔgɔn ye min ni a bɛ kɛ i k'a dɔn ko araba tɛmɛnen ye octobre kalo tile 5 i k'a dɔn kulu min ni i ka ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔ k'a dɔn lakana ni jamana kɔnɔdenw olu bolola hɛrɛw lakana ni kunkanko kibaruya kama o ko olu kɔni ye i k'a dɔn nin sarakisɛ in ni k'a bila ministrew ɲɛkɔrɔ nin sarakisɛ in kɔnɔ kunkanko kibaruya fɔcogo wɛrɛ la n k'a fɔ sariya ɲɛbila sariya min ni o filɛ n'o ye projet de loi ye o ko u kɔni ye ɲɛfɔliw ta ni k'a lasɛgɛrɛ o de ye k'a fɔ ko min bɛ polisiw kofɔ ani protection civile u bɛna i k'a dɔn bila min n'u bɛ wolomasiri tabaya minɛ ni k'o kofɔ laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye yɔrɔ minnu ni olu bɛna minɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ n'o ye sɔrɔdasiw ye walasa ka lakana tɔ ni k'o kolo sinsin ani o bɛ se ka lasabati cogo min o de ye i k'a dɔn polisiw ni ko i b'o bila lakana minɛ kɔnɔ f'i k'u bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ minɛ min ni u bɛna marifaw ni k'o lasɔrɔ u bɛna se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kuma kɛlɛkɛcɛ jɔlenkɔrɔw ye ka fara ko walidɔnniya minnu n'u b'u la ka ban Fadiriba ko ka bɛn ni o waleya ye min bɛ bi ani ka se don n'a nataw kofɔ jɛkulu min ni a bɛ conseil national de transition ni ka o kumana o kulu wɛrɛ kofɔ olu bɛna lamɛnni ta ni ka ɲɛsin maaw ma jamanadenw ka hakilina ye mun ye polisiw ka yeta ye mun ye mun ni mun de ka kan ka kɛ nin wale in na ni sariya ɲɛbila sariya min n'o k'a ma ko projet de loi walasa a hakilina ka se ka ta bɛɛ k'i yɛrɛ ye a minɛ kɔnɔ Fadiriba y'i kanto k'a fɔ ko polisiw protection civile conseil des ministres tiɲɛ don olu ye nin hakilina ta i k'a dɔn octobre kalo ale tile 5 an bɛ kalo min na san 2022 a sariya ɲɛbila sariya min n'o ye a projet de loi min ni a filɛ o kuma ko a y'a jɛya i n'a fɔ n y'a lase i ma cogo min k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ bɛna sigi sen kan jamana bɛ danga min na bi ni jɔrɔna ni hamina bɛ jamanadenw na o ti dɔwɛrɛ ye lakana bɛ se ka lasabati cogo min walasa min ye jatigɛ wale kɛbaa ni k'a dɔn walejugu kɛbaw olu bɛ se ka gwɛn ka k'a dɔn k'a fɔ jamana ni ka kumana a bila pewu wa n'u gɛnna an ka wolomasiri tabaw fɛ n'u sebaaya kɔni kɛra fɛɛrɛ jumɛnw kan ka se ka sigi walasa min ye jamana yɛrɛ a cakɛdaw olu ka se ka sigi i k'a dɔn walasa jamanadenw olu magoɲɛminɛnw olu labɛnni kama Fadiriba y'i kanto k'a fɔ communiqué min n'o ye bataki ye conseil des ministres min ni ale kɛra kalo tile 5 octobre kalo la san 2022 k'a y'i kanto k'a fɔ nin waleya min
vle no ye ka polisiw bila I ka do ka fo militaire minɛ kono no ye wulu masiriya anga fo sorasiya minɛ kono ka kun kon be boli minga jamana denw ka bola hɛrɛ olu lakanani kɔnɔna ani u bi se ka I ka do ka fo sinzi ni ko la sɔrɔ cogumi protection civile olu ka se ka fara ni baara in kɔnɔna a kun ti dɔwɛrɛ ye u bi se ka ɲɔgɔn dɛmɛ I ka do ka fo yɔrɔ minnu ni olu bina la sɔrɔ yɔrɔ minnu ni olu bina minɛ anw ka I ka do wulu masiri tabaw fɛ kuma ka bɔ juguw bolo no ye I ka do ka fo bingani wale kɛbaw ye olu no o baaraw bɛɛ lajɛlen sigira senga ni polisiw ni ka do protection civile nana sigi ye u bi kɛ sababu ye lakana tɔ ka kolobi sinzi o kɔntɛ ko ni ka do ka fo polisiw nga fo ni sorasiw ye yɔrɔ minɛ ka taa o kuma ni ka do blanco o ma labɛn o bi taa laban gɛlɛya wɛrɛw la walima don n'a nataw la u na taa bɔ ni sira wɛrɛw ye minnu bɛna ni gɛlɛya kuraw olu kɛlen ana kɛ sababu i n'a fɔ o kuma bin kɔni tiɲɛna ka jɛya cogo min o kuma ni fɛɛrɛ wɛrɛw ma tigɛ dɔwɛrɛw na falen o ko cogo ye o la badiri b'a ye kanto k'a fɔ nin waleya min ni a filɛ nin o kuma ko n'a sɔrɔ kɔrɔfɔw kɔni sɛbɛ kɔrɔ bɛ ka tila caya a ko la a mana kɛ cogo o cogo conseil national de transition n'a bi CNT mɔɔw ni k'olu kofɔ olu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali kɔni ni ka o kumana o dayɛlɛ k'a fɔ ko olu bɛna jamanadenw ni k'u lamɛn jamanadenw olu ka hakilinaw ni k'u lakodɔn min bɛ tali kɛ polisiw ka fara ɲɔgɔn kan kulu la jɛkulu wɛrɛw minnu ni olu bɛ yen walima jamanadenw yɛrɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lamɛn hali ni baara in bɛ kɛ o kuma a ka kan ka kɛ ni hakilina jumɛn ye a kan ka bila minɛ jumɛn kɔnɔ nka ko min kɔni jɛlen don sariyakisɛ min ni n k'a fɔ sariya ɲɛbila sariya min ni o ye projet de loi ye k'a yirala k'a fɔ min bɛ k'a dɔn k'a fɔ nin waleya min filɛ ko an ka jamana gouvernement u ye nin waleya min ta karamɔgɔ k'i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ ka waleya minnu n'o kuma na ko min ye jamanadenw olu ye sigiba min kɛ u k'a ma ko assise nationale o ko o sigi senfɛ ko jamanaden fanba de y'a ɲini k'a ka kan ko polisiw ani k'a dɔn k'a fɔ protection civile olu ka bila ni minɛ kɔnɔna na walasa lakana ko ka se ka sabati cogo min na o kuma na ko fɔ cogo wɛrɛ la o kuma ko n'o kɔrɔfɔ kan bɔra jamanadenw ka sigiba min kɛra o ko o kuma na jamana marabaw olu ye o baara minɛ de kɔnɔ bi min bɛ polisiw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni k'o kofɔ kɛrɛnkɛrɛnna syndicat o kuma caman kɔni ye hakilinaw di ka ban min bɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka syndicat min ni o ye syndicat autonome de la police n'a bɛ sapu kofɔ min bɛ Buguna Danbɛlɛ ale ka kofɔ a ko ko olu bɛ u yɛrɛ ye nin baara in kɔnɔ o kuma na min bɛ jamana ɲɛmaaw ka hakilina talen minnu filɛ n'a bɛ na ni lakana ni basigi ye o kuma ko polisiw na u yɛrɛ ye nin minɛ kɔnɔ o kɛra ale ka hakilina fɔlen ye k'an bɛ donni minɛ ko bi assise nationale o kuma k'o ka laɲiniba de kɔni ye nin ye min ni a waleyali baaraw olu kɔni laɲinina Abdramane Jamutɛnɛ indicateur de renouveau. Ayiwa n'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'a ko bɛ sabati ya masha Allah min ye maa minnu yɛrɛ bɛna k'a ye n'a y'a sɔrɔ u fana ka hɛrɛ ni kunnawolo b'a la Ala k'a ko sabati ya masha Allah nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ a baara min bolodalen don fɛn dɔ fana don a tun bɛ yen ka kɔrɔ a tun bɛ yen ko kura tɛ ayi awɔ ko kura tɛ polisiya hakili a mɛnna k'a sɔrɔ o yɛrɛ tun bɛ militarisation minɛ kɔnɔ nka bayɛlɛma ni hakilinaw ni fanga ye taa ni ka segin ye o de bɛna ni taa ni ka segin ye n'a ma ɲɛ ko jamanadenw yɛrɛ fana ka laɲini don a bɛ kɛ hakilila o kɔni ka nɔgɔ dɛ a bɛ sɔn ka kɛ dɔ de ka ɲɛkumu kan n'o tɛ a bɛ kɛ dɛ a dɔw la a bɛ kɛ dɛ Ala ka nɔgɔya annonceur Godi n b'ale ta bisimila Marietu Konate a kumalen don Marietu ye fasiri kɛ ko kurantigɛ banbali min b'an dala nin ye a sera a dan na a dekun bonyana kurantigɛ banbali ko EDMSA k'a fana bɛ k'a ɲiyɔrɔ fa kalandenw ka dɔnbaliya o dibi la kalandenw ka dɔnbaliya dibi sabu a bɛ ka dibi don kalandenw na olu tɛ ka se ka kalan kɛ ko EDMSA fana bɛ k'a jɔyɔrɔ fa kalandenw ka dɔnbaliya dibiko la k'a bɛ k'a jɔyɔrɔ fa o kuma sa contribuer awɔ u ka dɔnni a jiginni na kɔni o tɛ kibaruya duman ye fɛn min ye san o san fɔli sen kelen dɔn sen kelen nin ye laada ye i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw sigilen don n'a ye nka waatiw olu kɔni dɔnnen don n'o ye funtɛniba bɔ waatiw ye nka an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a n'an bɛ don min na i ko bi ayi ji nana ka baw ni kɔw caman fɔ ayi a ko kɔnkɛ bɛ jago ye funtɛni ko tɛ nɛnɛ ko tɛ jintanya tɛ ko kurantigɛ kɛn bɛ jago ye an bolo wa kɛn bɛ laada sigilen ye diɲɛ don o don a ma tigɛ de bɛ bala nanɔ tɛ a tigɛli wa ayi k'o ti bala maa la bilen k'a sabu kɛ fɛn min ye i bɛ nin jate ninnu lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko kuran a tigɛli k'a bɛ degun se bɛɛ lajɛlen de ma nka kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnenya kalan talen min ye nin ye olu ka kalan tɛ taa yelen kɔ min ye leçon ta ye ani k'a dɔn k'a fɔ exercice kɛ ye k'a si tɛ taa yelen kɔ ko nka ko kuran de bɛ tigɛ an ka denbayaw la an ka kinw kɔnɔ sigidaw la kabi nɛgɛ ɲɛ 20 waati
I kuna jalemba ya nana ngenye ganzangolo wala ma 1h du matin 2h 3h du matin o do tan na kuma ye o ya kuna jale yere ko o kuma janyo iba ka fogo kalande ko basuru yesu no do ado be sidor ka bugu fiala ka ba kus no le do fogo nejenge kala be ket ma jumena wala ndaw bita tuma jumena ay wa ko EDMSA no energie afana be ka nyiro fa kalande unga dombalia kula anu ka doni ajigini na duguma kasabu ke muye utseka kalake tu agelera okelende ko minye ka do kurama trafa ba bela jele nye ko anyeni fo ka sebe korofo ka ngamboda ka dunu fo ka balafo ka yele bilika ka kulebo okumana ko nyema soro alla fere ma soro alla iba e ka fo ko tsangani wati isigile ko ne kuran ne ben parao abita abinna kura iba e ka fo ko tsangani wati mawbu yere nyininga munde na nani niye yala EDMSA energy di mali amma nyema utize ka femwa nya memi famuwa ko minye kurantige bambali niye a donné do ka koro ngani ika do ka fo do farala ko ka femi na no sabu ye ko no nye fara obi famu kono barala ci muru de dabara o kuma na ko u yere masega nye fo anye mi mban laso kuma sega fo anye mi mbanga dusuma kasa aku anna o ko akone mana bo dawo dafe iba e ka fo ko mi nye ika do ka fo faranyonga kulu nunu mbemi munu ngo kulu be ika do aunga consommateru ulu ka la fasali ke teumbemi ko ujoda te iwa ulu te maliko no bwa o ko consommateru nyanne do energy kola de bari yetu ko na te ka fola akoko iba e ka fo ka kele no mau hamina ko no jorola ko e ka se hage doma ko ni Quran na sufe ibe tegere wara kandi me sigatala ko o eta machine nyuma ya utanyuma yala we dambe ya Quran manana tegere de bi wara nga anaka tege ale siti koro ya shi ni Quran na do ire nyuma na ba ko bido na begena fo bido na jama bi ni soja ngabo nu soja la di soja ku dala ti jenya akeme jeu de lumière o kuma na ko akeme manivin hamina ko belebele do ebi ko kura desele no ka basigi shute klete ko jigitika nambe manivuna ko jetike ni yeni te ko bentaye kasabu ke munye ko munna Quran nali o be ketegere wara e ko ba jira ka fo kumba ndebe mawda o ba jira ka fo ko degu ndebe mawdala ko ne te ko Quran yele ko tsega ketegere fo ko ebi kasabu ke munye Quran ba mve ya bikote o kuma na ko yele ka ketegere fo ko ya umbulo ya ko ni yemolo yela ko e kuma sulu kodo wa ko sanga ni wati ibe to tegere wara la betegetu ko su de niye kle de niye sigida chamana abefa ba kuna chuka jamana dogodogo nye ufana nati o ko fenti ka fanya me mi famu ko korole fundeni ambi jenoye ko fundeni tatemena ya no mama kuma o ilada ye ngalada wuli bali ka ke ka do mauka ni degu nuka ikado ni dalila digeni dala ko tise ka beni nyefoli make fembe ato ambo famu ko kurantige bambali kembe jago e ambulo kurati soro andu me facture sara achama amba sara de kojugu uka jurute to mala ayi o te ku mashila basite asara kunye munye ama makoka siga okmala janjo masaka siga ke aiwa ko anga jamana kurango ko bamakote baba dronte ko jamana dogodogo nye bedo fanta ndani bela jelene do ambe ro mine ko bi o ka ndumba nyere nyini ngafana ko sira koro central ko nyechi kara jumenye point d'interrogation ko groupe électrogène sieki minun nana ko nabse ga voko olube sira korota ko kumana ko minye 100 megawati ko lubo fara angandi afanga ka anaku namaka ko yasa la nyini ba mi mesena obsega sabati ko kera chugudi ayo nyingal gele ko de ma nyima ka be nyininga wa minye ikado ka fo ministry fana yi no yire fatoma yi afana be nyininga nyiningali tengule do ala chugomi atengune do ikado energy di mali ma nyima ula ana barakela ula chugo kele na o kumana ko ikado energy dun ni mbela jele fora nyiku desele do ka kuran ire do ni di amma jango be ma mago ka gla abana ko ministry de min no yin fatoma yi la ministry du traoré ale ko ni ya adisi ko jituma do la ka laidu ta anye marsikalo wati la bafla ni kelen sauna ko ya suranga la kurantige ba imbe sena fulani wati ula ale ya jira ka fo ko wuliga jomu no ngele fulani ka kunye fiye boda ka soro amse ga nyonga fore kurangola chugomi ko dobna fara ka do edema aka ka do ndi afanga kunamaka ka sawuge la nyini ba mimbe o la nyini fana obisega sabati chugomi na ko dobna faraka ka sawuge fanga mimbala dobe fara kunamaka o fanga fana ko o mi do fara loka obi chari mauni nyonche ko ngera fundeni babo wati la akala jigisigi kumabaye mawbu wa fura ya ikado ko bayle ma awye ni mangudu fana ke barka Allah na manya ka fuka gele be bi fana fo fana de bashite awo abe fo de awo wanda ani akara ka nye domina mashi manda ci murubo akara ka nye domina awunana domina afora fana ayi ni nkrofo kele fo ya na manya ko wasatala bi ukafa mu aya kumi mbe ya ni balambi yoro mina ukafa nyeke
ande ni sigira ki da global ni zigi galagi bulongende bi nyashima de e ki sigi dugu mena so dalage ki munyo te munjugu munya kai bajite e jombe taxi chela ke kunje munu mene ke ki munyu o fana ka gelene anga fe do chiefo nyoye baraka ke ku oh no te sigida bebe ni la hala kala mabi mana siligi nani bebe ni la hala kala mabi on taka juguni jamana to fa be e bi tari do bangoni sale mugu ka kumna nyini ngale ke demande d'explication onda ngonda bi damne kumaro ka bi 18h fo yaf bala ngi nyini nga shu holo hala wapenda sidibe atede bugula abe sanfla bobe abe ni kulela wanyema sura la penda ba fu kuma pe akoko energy ka osera sabali yetinsa kuma do la be batakichi tienere basiribe ayo bajide janjo okuma na ko fundene babo wati tala ble fundene wonene wo samuya wo klema wo ka kelero la da sigile anwulo okuma na ko ministry ya jira ko ni deme ni wulika jo mi ngele fleni ko fundene babo la tna antoro jango fundene te wati mina okuma na ko mi vle ananje ngoma nyonga deme mi vorane gouvernement ya amada kakla ga jira ka foko jien wari bondo bado be no ye ka do bank islamic de development ko lu ya on deme ka se kunama na no sefa wari miliyari keme bonyongo ye ko bebe na deme ganga enti ko la no ye kurango ye ko gara chugodi o ka ko ni kundusu bole do akofe akoni kunni namba akoka ko ngambe yoro mi ko bi ko jabi mayo la de akala edu tale ku matime aywa minye ka do kuranye ka ga bela bo ka masega maula bo amasega menere jangwa ka maula bo edem esa ka kanga jorofa na ma jorofa ka kanga fwa ya ka famu sabu glaninge chageda ono industry atita kurango mani mfiu yere mago bakele bebi otita kurango okumana ku ka fereni de bali bela jiretige choko mina ni kurangi tike daka wana ni danteme mimbandala absega wuli ka bwandala ni ministry na tike nyesora akola edem tike nyesora akola uka femvwa nyambe mimfamu ko minye ka do yorokura ni sheki minsigira ko bina ke deme o de do fare ka do kurantige yere ka wa ai do bwaladi o kambe wati mina fundeni bako nti ni somiya sanyi ko do badingo fale dinga fale wolo go fale do dinga fale wolo go fale badinga fale folo fale ndo ali kanivo fale do ko jibe fa befe ji ko ndanyate fundeni yere wati te ko nga ko koloshili ka akuna ya banka ngono ka sabuke an ni sojale doni jamana ye nga jamana deseme ga jamana do ni ko e o minye ka do dumso nga sininya sigi anu ka keneya ko ni me fiye blala wanu madoni soro ko energy joro ba kula Marietu Konate ga kuma do anyabo annoncer ko no ka bidon bolido akara bare awo oma abejati franje fanga kelebe feta kelebe do ya ani logement sociaux janjo anyi fo ya ka jidaka kulusikolo ndiki kuma de timne otimine wanu du ma mine afora de wa o logement social ko kelen bilama Allahu akbar bi de kungo ka jugu kuntai afle joila taw o peintre la ko banku nye ka komi o ka bara kele ko o papier na mi da moya fana bo chogo kele la Kenya babeti nyoro disale beti bara o bale ko ka ta renovation ke ka bampeu so commencer ka tien c'est-à-dire c'est comme si on papier bala Bamako ya Bamako de te problème ya de la logement social peinture kera ka ban fo peinture min kera o bi ka tien wa o so kele on fana be ka commencer ka dégrader ambi wati be ko sa o komi o papier dambe Bamako ya fana bo chogo kele la Kenya babeti nyoro disale beti ay wadu ta kala mo bole fla andu ya fo on ta ko ne la tabakoro ngoma banvolo na fora ko ya fala intérieur fana kana ka adamana manga wuliro ambe abi fotu anduga angone me minfo mana bo dawda fe ka fere ken 20 la note énergie ani logement social fien be de wa na fien be abi fo de wa tabakoro ku ya ka famu fere ka soro ala fona note kurantike koni wo koni ayima ore ke suno yi bolu da yoro mi la do de akelebe belebele u yene do kelebe belebele u nan foro ko kuranko yoro dati mogola bele o me logement social fara c'est-à-dire so jole ku ba ku pendri wa kundo be na foro yi dabali bi ban andu ma ku nyini ka fo fana ni juila ni yaf mala Kenya ba an nyoro disa amba ku nyini ka fo yo jamana de olu commission kele ka barake ka ba kana dakabini na kumina balimbe ka fo bo na foro yi dabali bi ban jamana kuduru be se ka tajo ma ko kama atise ka keti anga tajo ala ma kelengo ka jamana ka tamajo jamana fama wano manga wula sa o kuma na bigena fo uti fengala ma tasma fa de kada nga marabawi jamana maraba yere mananda wala jamana bidatu tasma fa de kadi yaf bala marabawi ante amenani kumbe ka menani kumbe o tede me ka tasma fa
o drone ka du ye aw nunga yelema de o ka yelema de no tanya fo ya mafoka mafode ni dombali ya fana do u bora kala mafa wa ni min filɛ ni wa exploit fɛn fɛn fɛra kuran ko la hali sini n'a kɛra an b'a fɔ a bɛ fɔ kɛ mais ni degun min b'a la o fana bɛ fɔ kɛ an fana do ma fɛ kunu ka do fali fɛ kunna ayi dɛ o kɔni o tɛ kɛ dɛ n y'o de fɔ n ko maa m'an da ci muru bɔ ɔhɔ an ka taa jɔ a la an ka taa mana min ye nouvelle horizon ou bien bon an taa cogo ma ɲɛ sugu la o énergie ko ma an dusu funtɛni ne an gele do wa jamanaden bɛɛ de tɔɔrɔ bɛ nin ko la bi Mase ma kelen tɛ koyi l'histoire de Bamako Romero ale kuma bɛ a ko min bi tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya kisɛ min ni sigikun kɛmɛ k'a makɔnɔ k'a fɔ ɲɛbila sariya min n'a bɛ avant projet de constitution ko fɔ o ko a mɔɔw k'u kɔni ye wulikajɔw n'u ka baara kɛ o k'u taara i k'a dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goita ale fɛ yen k'a dɔn ko Faransɛ fanga maa ɲɛma k'a y'u bisimila materi kɛbaa ye k'a dɔn k'a fɔ Yusuf Konate ka bɔ Bamakɔ wula kɔnɔ n'a bɛ l'histoire de Bamako ko fɔ a ko Faransɛ fanga maa ɲɛma n'o bɛ colonel Asimi Goita ko fɔ tarata tɛmɛnen kalo tile 11 n'o ye kunun ye a kɔnɔ o ko a kɔni ye i k'a dɔn kulu dɔw ni k'o bisimila kulu min ni olu kun sugandira ni danaya kun dara u kan u ka ta i k'a dɔn k'a fɔ Ninkura Fianga i k'a dɔn min n'o ye sarakisɛba ye n'a bɛ constitution ko fɔ ni ka u ko sigi sen kan nin ko in ko sigi sen fɛ k'i b'a ye k'a fɔ ministre min ni n k'a fɔ premier ministre min ni ale ye premier ministre par intérim n'a bɛ colonel Abdoulaye Mayiga ni k'ale ko fɔ kɔrɔmɔrɔ ko ale tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kumana nin ɲɔgɔn kɛyɔrɔ ale la o b'a ko commission de rédaction de la nouvelle constitution CRNC wa n'a maa tɔw ko n'a maa ɲɛma ni n'o bɛ Fuseni Samake a n'a ka jamakulu ko fɔ o k'u kɔni ye kibaruyaw ni k'a perepelatigɛ k'o ta k'o di k'a dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goita ma gafe min ni u ye a labaara gafe min n'u wulila ka taa jamanadenw lamɛn gafe min ni jamana yɛrɛ i k'a dɔn kulu n'a fara ɲɔgɔn kan kulu n'olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakilina di o ko olu y'o bɛɛ lajɛlen hakilinaw ni k'o sɛnsɛn ni k'a fara ɲɔgɔn kan kalo 2 bonyango k'i b'a ye k'a fɔ o de kun sugandirama ka di u ma nka Fadiriba ko baara bonya a n'a nafa o kama k'i b'a ye k'a fɔ ko kalo 2 k'o ma i k'a dɔn k'a fɔ bɔli kɛ kalo 1 bonyango u y'o ɲini ni k'u ko mɔndɔnfɛn ye ni ka kumana k'o layɛlɛ nin ko in senfɛ Fadiriba ko maa minnu n'o bɛ tali kɛ commission maaw la kɛrɛnkɛrɛnna ni maa ɲɛma kelen bɛ a la ani ka se rapporteur i k'a dɔn k'a fɔ 2 ma wa fo ka se membre experts n'o ye maa hakili feerelenw ye k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni faralen kɔ ɲɔgɔn kan projet de loi min n'a bi k'a dɔn an ka jamana sariya sunba ni k'o ko kurakuraya ni ka laban k'a sigi sen kan ni ka tɛndɛnni ta k'a sɛgɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ k'a baaraw kɔni sigili sen kan ko laminiw kɛra yɔrɔ caman na jamana kɔnɔ n'a bɛ an ka faso Maliba ko fɔ o fo ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔ kan n'o ye sigida n k'a fɔ jamana yɛrɛ ka lasigiden minnu bɛ yen sigida maa minnu bɛ yen ni jamanaden minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka kibaruya n'u ka kunkan kibaruya n'u ka yeta ani olu ka jateminɛ ye mun ye k'olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni k'o k'a damana gafe ye k'i b'a ye k'a fɔ an ka marabolo olu lamɛnna kabi utukalo tile 2 san 2022 waati commission in ka baara kɔnɔna na k'o ye i k'a dɔn k'a fɔ sariya ɲɛbila sariya baara minnu ni k'olu kɛ u nana ni a ye a kumana ko a kɛnɛ yɛrɛ n'o ye jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa ye n'a bi professeur Fuseni Samake ko fɔ ale ye nin kibaruyaw ni nin bilasiralikan minnu ni k'olu di a kɔni ye kunnafoniya caman ni k'olu fara ɲɔgɔn kan ni k'o bɛɛ lajɛlen di k'a dɔn k'a fɔ Faransɛ fanga maa ɲɛmaa ma n'a bi colonel Asimi Goita ko fɔ Fadiriba ye kanto k'a fɔ démarche minnu n'o ye taabolo minnu ni olu ye o baaraw kɛ k'o kɛra wasaba ye min ni k'a dɔn k'a fɔ Faransɛ fanga maa ɲɛmaa n'a bi colonel Asimi Goita ko fɔ n'ale y'i yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ o baara in kɛcogo la a ko dabali minnu fɛɛrɛ minnu n'olu sigira sen kan ani kibaruya minnu ni kunnafoniya minnu n'olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka olu kɛ hakilinaw ni kunnafoniyaw ye olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen n'a baara tɔw olu bi mɔɔnɔ bɔ a kun ti dɔwɛrɛ ye k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi jamanadenw caman lamɛnna dɛ o lamɛnniw fɛɛrɛw caman sigira sen kan sabu k'u taamana ka se dɔw ma olu ka hakilinaw n'u ka kibaruyaw ni k'o ɲini ka laban tuguni ni ka bataki ci dɔw ma olu fana ye o jaabi ka laban ka site web yɛrɛ dayɛlɛ u caman y'i ka hakilina bila u bɛɛ lajɛlen la ko ninnu bɛɛ lajɛlen faralen kɔ ɲɔgɔn kan o ko nin projet de loi min ni a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ avant projet de loi ni k'o kɔni sigi sen kan n'o ye sariya ɲɛbila sariya minnu n'o baaraw bi sen na o k'a kɔni y'an ka danbe a n'an ka ko caman bɛ yen k'a ma pan o kunna dɛ k'a y'olu bɛɛ lajɛlen instauré a kɔnɔ n'o ye k'a don a la
la ka sabu ke munye karamɔgɔ ko kuma na ko an ka constitution kɔrɔ n'o ye an ka fɔ an bɛ constitution min na bi n'o ye an ka jamana sariya sunba min bɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen minnu b'an ka danbe n'an ka maaya kɔnɔ o kuma ko olu tɛ u yɛrɛ ye i k'a dɔn o sarakisɛ in kɔnɔ o ko walasa k'o ladabila walasa k'olu bila i k'a dɔn k'a fɛ minɛn kelen minɛ ɲuman kɔnɔ ko kɔni taama in senfɛ o kumana laadala ko ɲɛmaaw jɛkulu ɲɛmaaw tɔn ɲɛmaaw ka se fɛɛrɛtɔn ɲɛmaaw ma ani ka se i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a maa caman bɛ yen maa faamuyalen ni maa hakili feerelenw olu bɛɛ lajɛlen ka kibaruyaw n'u ka kunnafoniya dilenw o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni k'o k'a damana gafe ni ka taa di i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga maa ɲɛmaa n'a bɛ kolonɛli Asimi Goyita ko fɔ o kuma ko sigi kɛmɛ ka makɔnɔni kɛ don n'a nataw la ni sariyakisɛ baara tɔ minnu kan ka se ka sigi sen kan walasa ka se ka sigi sen kan hakaja anw ka jamana bɛ se ka sariya kura n k'a fɔ sariya sunba kura ne k'o lasɔrɔ cogo min na min n'an ka tabiyaw bɛ taa siga t'a la an kana taa a dilan k'a kɛ diɲɛ fa dɔ tabiya ta ka n'o sogolo an da la k'o kamisɔlinu coro an kana yan ka tila k'o bɔyɔrɔ ɲini ka dɛsɛ an kana kɛ ten bilen dɛ ni min bi kɛ a bɛɛ ka sigi senkolo girin de ka sisan nɔ an ka taa ni ko malikura n'u ko malikura yɛlɛmaw de ka kɛ fɛn bɛɛ ka sigi senkuraw de kan an k'u ye o ka fɔ fana nka n'a ma ye fana o fana bɛ fɔ dɛ. Indicateur de renouveau janjo mbale ta ni indicateur de renouveau ta lakanabaliya amanda do fanana ko min ye ka do kasobo min be kemparana ko bingani kara taraka kasobo insegere kemparana kasobo koni o manya ndene su ka duguje ibai ka fo ko okoni ninkara we kalo kleta ani kele octobre ko na ba flani mugani fla saina kemparana kasobo min be sancercle fesegu marabulo konnala ko ma do wulila marama fe ka do abu bulo fo ka nyokurun shore kata bini yoro ko folenga ka da wolo ninga sokono mino nge kenema mine ko nimato akola ngai ka do bulo fe ulu koni do chiena aiwa fe mi ka do ngenye tani kononton wati fo ka taa se ngenye mugani kelema no 19h ka taa se 21h ma ninye mauye munun temena ni yoro infe iba ka fo ko kasobo nyere ka la kuraya ledo abendara makasola de rete yoro la kuraya ledo abo chugo de la utara bin yoro ko folenga akaja minye ka do ka fo kata dangari ni yoro ko folena o minye ka do ka fo ko manyema ko be wele de bla ulu maningo nuna kasobo ka do ka fo akolosibao ulu ye wele de kesa ka do ka fo ko wele o konna la manyema ukumika ni yoro ende labe ni ga yoro la kuraya aiwa ko fe miye dangari de tale fleta ko segere ni ko kona ofuna ke fe tieni akaja miye kasobo mi mbe kembarana ku ya dawolo bingani ngela nundara bela jile karkari ni ga tasuma fana bla Allah ko ni mbe lakana balia aba akilingilo ko fo alibi minye ka do kuna foni ngele minye ni kuna foni di o ya jira ka fo ko ni manunu na wati mina ko ka do forogo de bu kungolo la ugomi ma ko kagul ubela jile kungolo be forogo kono ka soro ka do yoro imbela jile dawolo marama fembe nunu ngulo akakulu ga green ko sebe o kuna kungolo shorle forogo kono unana kana kasobo imbela jile dawolo ka tasuma bla yena ku kumbanye na ka fo ko minye ka do ka mado be no o ko minye ni yoro ko folenye ka kera joro na ko e mawbulu ka sabuke munye ko jiɲɛ tɔnba minnu bɛ olu ko waati dɔ la k'an ka kaso ko a k'a dɔn ko a kɔnɔmaw k'u dan tɛmɛnen don o kɛra sababu ye kaso lakurali bɛ ka ta k'a caman sɛgɛrɛ ko maaya jɔsɛriya ni hakɛ matarafabaw olu ko n'i ye jateminɛ kɛ ko sariyaw tɛ ko kaso dɔw tɛ sariya kɔnɔ k'o senfɛ sa ko dilanniw bɛ sen na o dilanni minnu bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko nin kɛwalew fana bɛ ka ta k'o sɛgɛrɛ secrétaire général min bɛ i k'a dɔn kasobo a kɔlɔsili o syndicat tɔgɔ la olu y'a jira k'a fɔ n'u ka maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn lieutenant Dawuda Dawuda Konate ko jamana bɛ lahala min na sisan ko kɛlen do ka kasobo kɔlɔsibaw tɛgɛlankolon bila kasobo ndala ko man ka kɛ cogo si la jamana bɛ lahala min na an bɛ jatigɛ wale kɛbaa ni binganikɛlaw olu kɛlɛli lahala de la o kumana ko o kɛlɛli bɛɛ de sen b'o la min ye lakana tigilamaw ye olu masiri taba tɔ ko bɛɛ ma kɛ nunguna u yɛrɛ kuma ka fara ni u kan ka fara u kan dɛ militarisation olu caman ye militaires de ngo gendarme kɔrɔw ni sɔrɔdasi kɔrɔw ni san de a bɛɛ kun y'o de o kumana janjo masa min ye ka dɔ Dawuda Konate a y'a kuma fɔ k'a jɛya ko lahala jamana bɛ lahala min na n'o ye jatigɛ walekɛba kɛlɛ lahala ye ko maramafɛn kan ka di finitigi bɛɛ lajɛlen ma u ka lakana sabati n'a fɔ a laɲinina cogo min na maramafɛn ɲuman u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min ayiwa i k'a dɔn maramafɛn kologirinw fana ka d'u ma ka i k'a dɔn binganikɛla kologirinw olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na hakaja ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko binganikɛlaw fɛn min b'u bolo tuma dɔ la i b'a sɔrɔ u tɛ hali wolomasiri tabaw bolo minɛnw b'u bolo
bolo o dɔw tɛ an ka wolomasiri tabaw ni lakana tigilamaw bolo ko yani ka dɔ jugu ka kisɛ ka bi kan ko i ka kɔ jugu ma ko de fɔra dɛ ayiwa ko maa kelen ko jugu mana kisɛ fili karisa ye nin fini tigi masina ye sɔrɔdasi don gendarme don min ye protection civile don surveillant kasobon don ko nin kisɛ tɛ bin yɔrɔ woloma a tɛ maa woloma a mana ci ka ban maa bɛ damaka ka kisɛ ye o kumana ko b'a jira k'a fɔ ko finitigi bɛɛ lajɛlen fana damaka ka ni lakana ye u bɛɛ damaka ka ni yɛrɛ kumabɔ ye an'u bɛ ka yɔrɔ minnu kɔlɔsi u bɛ se k'o kumabɔ cogo min na k'u bɛ wele bila furancɛ fanga ma ɲɛmaw ma u ka jateminɛ kɛ finitigi fɛn fɛn bɛ yen ne de bɛ fini ta faso tɔgɔ la maramafɛn ka d'a bɛɛ ma wa danfara kana y'u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn wolomali kana ye a la ko sabu ko bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ kɛnɛ ka don dɔ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ jugu ɲɛkɔrɔ don dɔ o kumana ko min ye o ko ye ko min ye i k'a dɔn kɛlɛ kɛnɛ kan olu ni minɛn b'u fana bolo walama jugu ka bingani senfɛ ni minɛn b'u fana bolo u na mɔnɛ dɔ b'u yɛrɛ la ka mɔnɛ bɔ faso fana na o kumana ko bɛ sebaya o kunkɔrɔta olu bolo a b'a to u ka baara min n'u bilalen don a la o fana bɛ ɲɛ u bolo u bɛ se k'a kɛ jamanadenw fana sago u y'a laɲini cogo min na jamanadenw sago la o kumana ko min ye i k'a dɔn olu hamina ko dɔ ye bi maramafɛn ko ye minɛn ka d'u fana ma ka so bɔ dankarilen filɛ a la cogo min na n'a y'a sɔrɔ minɛ sɛbɛkɔrɔ b'olu fana bolo ko manamana maa tɛna se ka dankari kasobon na ten dɛ o kumana ko nin ko bɛ cogo min na u b'a ye k'a fɔ yaasa olu ka baara ka ɲɛ u bolo olu ka baara ka kɛ ko ɲuman na o kumana k'u ka bɛɛ lajɛlen dama ka ɲɛ sabu jamana yɛrɛ bɛ kɛlɛ min na bi o de ye jatigɛwalekɛbaa kɛlɛ ye o kumana ko bɛɛ dama ka kan o la lieutenant Dawuda Konate a y'o welewele da kumana k'u kana kasobon kɔlɔsibaw kɛ bolo kɔfɛ fɛnw ye sabu u bɛ ka yɔrɔ dɔ de kɔlɔsi u ni maramafɛn ka kan i n'a fɔ finitigi tɔw min y'a ko ye k'an bɛ taa ka segin a ko ka ja tɔ min mana sɔrɔ a la o na fasiri Adama Jabate ale ka nɔbila ye nin ye n'i ka tɛri kɔnɔ o ka bidon bɔli don janjo kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ Adama Jabate ni k'ale fo o kumana an bɛ sigi ni ka don i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni gafe kɔnɔna na an b'a dɔn an bɛ octobre kalo o kɔnɔ n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ni k'o kalo ni ka o kofɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe caman Mali horizon fo ka se k'a dɔn k'a fɔ la priw ninnu bɛɛ lajɛlen kumanen don u ko musoba min n'u k'a ma ko Fatumata Mintu Barika i k'a dɔn ko ale kɔni ma to kɔ wulikajɔw dilan ka kɔrɔ nka ko sango nin kalo in yɛrɛ la ko bolofa bɛ a la parce que i b'a ye kanto k'a fɔ ko Fatumata Mintu Barika i b'a ye k'a fɔ ko nin ye i k'a dɔn cakɛda ɲɛmaa ye u ko min ma ko entreprise FH Africa Gold Service Sal o kuma ko o ma ɲɛmaa don o tɛmɛnen ko ka bɔ yen jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Association Solidarité Femmes d'ici et d'ailleurs n'a bɛ Asfiya ne ka o kofɔ i k'a dɔn ko o fana maa ɲɛmaa don yɔrɔ Fatumata Mintu Barika Hamudi k'a dɔn ko a ka wulikajɔ kɔrɔbɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko kuma a bɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ni k'o dabaliw n'o fɛɛrɛ minnu ni k'olu sigi sen kan i k'a dɔn ko hali bi ko caman ba fara an bɛ o ko la sabu ko min bɛ tali kɛ o waleyaw la a bɛ k'i sinsin o kan i n'a fɔ Sikɔrɔni Surakabugu o kuma k'a ye wulikajɔ kɛ yen nɔ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maamu yɔrɔ Sikɔrɔni Surakabugu a fɔ o yɛrɛ t'aw fanfɛla la ye a b'an fanfɛla la ye Bangɔni yan la ye an bɛɛ bɛ commune 1 na a bɛɛ bɛ commune na i k'a dɔn ko yɛrɛmara kafo fɔlɔ Sikɔrɔni Surakabugu parce que i b'a ye kanto k'a fɔ k'a ye dɛmɛɲɔgɔnya ba ta k'olu lasɛgɛrɛ o ko dɛmɛ min kɛra sababu ye i ni ka olu lasɔrɔ kɔrɔmɔrɔ ko kɔni kɛra wasaba ye o kɛra nimisi wasaba ye caman bɛ yen minnu ni olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ wasaba sɔrɔ nin ko in na Fatumata Mintu Barika i k'a dɔn k'a ka nin baara min n'a y'o kɛ ye o k'a ma dan o ma ko commune 5nan na k'i min n'o bɛ Dawudabugu kofɔ u b'a fɔ min ma ko kuma na kalankɛ minɛw maa minnu n'olu ye kalandenw ye i k'a dɔn n'u somɔgɔw bɛ yen k'a fɔ u bɛ gɛlɛyaw la bi kɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa kalanden 300 fɔ 500 bɔɲanko u ko ma ko kit scolaire k'a wulila ne k'a dɔn k'a fɔ olu i bolo fa o k'a dɔn o dɛmɛ fana na ne k'a di olu ma i k'a dɔn Dawudabugukaw olu fɛ yen parce que i b'a ye kanto k'a fɔ Fatumata Mintu Barika o kuma k'a ka wulikajɔ kɛra sababu ye commune n'o bɛ tali kɛ Bamakɔ district maa minnu n'olu b'a fɛ ka langilɛ kala ne k'o dɔn ne ka laban k'o dɔn kari walasa k'u ka baaraw n'o y'u ka affaires n'u ka business ye u bɛ se ka ninkura fiyɛ o la o kuma k'a ye dɛmɛɲɔgɔnya ba ta ka ɲɛsin o ma a n'a dɛmɛbaw n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ CLF ni k'o kofɔ o fo ka se femme ma parce que i b'a ko min bɛ Fatumata Mintu Barika a ka nin wulikajɔ in kofɔ k'a bɛ ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an bɛ donni min na ko bi entreprise ani ka se a ka jɛkulu ye olu bɛɛ lajɛlen ka hakilina k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw ka bɛnɲɔgɔnya n'u ka sigi ni sinjiya o bɛ se ka sinsin cogo min na
ma ani an bi doni minɛ ko bi ko dɔw be ko ni gɛlɛyaba bɛ u la k'a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ man ta ka su u ma o kuma ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la olu bi wasaba sɔrɔ o kuma ko ni sigida minnu no o ye k'a dɔn k'a fɔ kulukɔrɔ yan fan k'a wulila ni ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ba fana ta ka ɲɛsin olu ma sango mawla mɔgɔ minnu n'olu be k'a fɔ ko dekun bɛ u kan n'u mago bɛ balo ani k'a dɔn k'a fɔ a n'a ɲɔgɔnnaw la k'a ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin o sigidaw mɔgɔw fana ma Fatumata Mintu Bɛrika i k'a dɔn ko a kɔni bɛ doni minɛ ko bi k'a bɛ ka taama ka sigidaw ni k'olu lajɛ a seko n'a damayira ye mun ye kɔrɔmɔrɔ ni k'o kɛ sigida mɔɔw ye ka laɲini fana kɛ jamana ka cɛsiriw n'o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw bɛɛ b'a dɔn olu fana b'u hakilina de kɔnɔ maa minnu n'olu bɛ se ka nin wale ninnu kɛ kɔrɔmɔrɔ ko ka caman fara a kan sango an bɛ kumana kuma min n'a bi k'a dɔn kalo kofɔ kalo min n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛ dɔn i k'a dɔn o kɛlɛli kalo ye Fatumata Mintu Bɛrika i k'a dɔn ko an bɛ doni minɛ ko bi a n'a dɛmɛbaw n'a ka jɛrɛ jɛkulu olu ka hakilina ye mun ye bi o ye mɔɔw bɛ se ka wasa cogo di u ka sigidaw la ani ka se ka i k'a dɔn lafiya sɔrɔ u ka ɲɛnamaya o kɔnɔna na k'a ka laɲini ye mun ye bi o bɛ se ka kɛ nin kalo in kɔnɔ u bɛ se ka baara caman kɛ ni ka se ka wasa ni dɛmɛɲɔgɔnya k'u ta k'u ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma i n'a fɔ kunnafoniyaw olu y'a d'a ma cogo min na Ala k'u dɛmɛ Ala k'u dɛmɛ amina ya Allah ɲumankɛ i t'i nimisa fiyewu ka fili bi k'a bɛɛ sini don ne ko a furulen don wa awɔ ko Madame Tarawele Fatumata Mintu Bɛrika Hamad fana e b'a fɛ ka mun fɔ don ayi komi Tarawele b'a la ka ma fi maa bɛ ko cogo dɔn o mais i b'o fɔ yanni ka pɔn tigɛ sa kɛ hali ne ye pɔn tigɛ ne b'o fɔ hali pɔn jiginda la ne b'o fɔ wade yanni ka se ne m'a fɔ ko kulonko ne ko furu de ale min sɔsɔ ne ko yala a furu la wa n'a furulen don kuma banna ye an kɔni o kɔni sama sa n'a tun ma furu sa i yɛrɛ ko k'i cɛsiri nin ko la dɛ barika Ala k'u balo an ye baɲumankɛw ani baɲumankɛw Ala ka ninnu balo an ye Ala k'u balo an ye n'olu banna diɲɛ in na wa misikinɛ tɛ diɲɛ daamu dabile a tɛ diɲɛ daamu da dɛ awɔ waati kuruna o kɛra